Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le groupe a 100 pour suivre Jama. Les abonnés, c'est la voix de Maître Badra Ali Badine di Sabarikan. Ba foma anula, na uklina herela alaka wula noya, au balmanche, do ka karamogo, do ka kalande, do fache, do denche, do tiriche, do yere jugu de bene, mais onata be au be kadine, au be ko kadine inshallah. Ben jugu fe chogo mana men yu feti. Albi alaka hakili nyumanda ma alaka sabari ne munyuda amma. Inshallah. Aywa. Bi wulan na ka bon ala to bakile no iya kana abudu wa iya kana stayinun ka gundo belebele min be hakli dia na no e demsenun tay ma korbate de ka damne sanji duru ka tabla 100 ans ani duru olu demsenun talo fuka ta se samu gamma olu be ka hakli dia na fulale niti ki hakli dia ki ka kalanke ko noya ki ka famya ko noya e fen fen e bo famya jona iba del ka miye no yi kalara ibo don I donna jama chema o be kan fo bi singa kan me yoro ni kelen ibi loni min nyina ibo famia jona ka donga tema akalamba iyere mo min bi kala ka donga tema o tigika o gundo de ni no ya kana budo ya kana sta inun ka gundo belebele yana mo do anye fo chogora demsen nun talo ma korbawte adan sanji muwa ka to jigi sanduru yana mo do ala to nye fo la ma nyina o fe ay abonné anga chaîne kan ka to kana ala to che ati songa abonné o fana te sebe ko yede abonné re de foi ka awla ay abonné wode baraji nyini wode barka sorotoy sabu mamini kala fen fikinite mogo no yi kala fen fena a fikinite o yi karamogo doy ka kan ko baraji nyini baraji te soro chogo werla karamogo mako be mina ayu keban o ne mako te warla ne mako te sanuna awbulon ko ay abonné now abonné na ka notification digi na notification like video be bla awlu be ko ngaso aw kana nyina de ay video partager walsa ambalma minu tanga page ko kalma ko sika bo kalma kan nafa soro anga ala to dinuna me kala ka akli jigi ko kalam blum fla day la en fait mi whatsapp kan ani telegram sanfe anga kalam blum fla day le wallahi ata do fe me kera kalam blum fono wallahi ma minu te ka kalam blum gbe o hine de beni na fuka sa dana saboti ne ka lanyini don wa ne fen dabo mi kama ulu ma don wa ko mi me ka ke kala blue flan kono no whatsapp groupe si whatsapp kan ani telegram kan fen mi me ka ke wallahi aw ta don ne nimisan no muna aw be mata doye ka se ka ni fen nun don ka se ka nu gundo nun soro anga groupe nun kono na no anga kala blue dawe ka se ka aw yere nafa naye ka aw dew nafa ka aw tulo masama nafa nyani dugu kolo melegeje wallahi ahami ko foite ko alati min no ya aw ye ninka o lajɛ ya aw be kan kanu cogo min na ka ban k'a ye an ma se ka taa don kalanbulon nin kɔnɔ k'a nafa sɔrɔ wala ɲɛji bɛ fɛ ka bɔ mais ala de bɛ jɔn dusukun dɔn ka tɛmɛ jɔn yɛrɛ kun kan caman bɛ k'a miiri ko dɔ don ayi f'a ka yɛlɛ kalanbulon in kan n'o y'an ka groupe fila nin ye ka sɔrɔ ka se k'a dɔn ne yɛrɛ ye jɔn ye ne ka laɲini ye mun ye ne bɛ ka mun de ɲɛɲini farafindenw kama wallahi dɔ wɛrɛ tɛ fo aw ka hɛrɛ n'aw tɔɔrɔla ne bɛ tɔɔrɔ n'aw ye hɛrɛ sira a sira hɛrɛ la wallahi a bɛ komi ne ye san 100 kɛ hɛrɛ la mais aw kelen kelen bɛɛ ka tɔɔrɔ a bɛ ne minɛ ka ne tɔɔrɔ ka se yɔrɔ min na ala de b'o dɔn mais maa o maa ma yɛlɛ groupe sanfɛ an ka telegram sanfɛ ani an ka whatsapp kal sanfɛ olu yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ ka kuma mun de kɔsɔn ne bɛ fɛ aw ka taa mun hɛrɛ de sɔrɔ groupe nin sanfɛ fo minnu bɛ groupe kan wa a kana ɲinɛ dɛ groupe den camanba de bɛ yen o bɛ abonné bɛ yan o tulo bɛ na ni ye nkalontigɛla ye ni bɛ ka can de fɔ wallahi u b'a dɔn hali bi sɔgɔma in na an bɔra ka fɛn min di groupe sanfɛ kalandenw b'a kalama n bɛ nan tigɛ yen an bɛna na numéro de whatsapp bila commentaire la maa minnu bɛ fɛ ka yɛlɛ kalanbulon in kɔnɔ n'o ye whatsapp ni telegram groupe sanfɛ ye a bɛna numéro sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ ala tɔgɔ nin bɛ baara cogo jumɛn a bɛna ni ka waati min sɛbɛn siɲɛ 3 an y'a bɛ ka waati min na a b'a sɛbɛn siɲɛ 3 a ko ma al ismul azam tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye kolojan de ye ya shamsa kalalun sazahara ta haishun ta afajasin a b'o sɛbɛn siɲɛ 40 ani siɲɛ 9 a bɛna kuranna haya sɛbɛn maliki yawmi dina iyaka na'budu wa iyaka nasta'inun a bɛna o damana sɛbɛn ten siɲɛ 20 ani siɲɛ 4 a b'a nasi fara ɲɔgɔn kan k'a nasi ko k'a kɛ fɛn kelen ye a bɛ to ka nasi nin di den ma a b'a min a b'a ko nin ye ilham min a bɛ ko parce que a bɛ mɔgɔ mandiya b'a la
Madiya bɛ fɛn o fɛn na o tɛ ɲɛ f'i k'o ko donc a bɛ min a bɛ ko wallahi n'a ye tile 7 sɔrɔ a y'a bila a ka lafiya a ka den tɔgɔ lajɛ banni a bɛ kɛ jinɛ de ye sabu n'a ye fɛn o fɛn a b'o dɔn wa a bɛ fɛn dɔ a bɛ lɔnni bɔ lɔnni kɔnɔ lɔnnitigi yɛrɛ tun tɛ min dɔn a la o ilham de ye nin ye mais maakɔrɔbaw ta tɛ denmisɛnnin san 5 ka taa bila san 20 san 15 san 20 olu ta de don hali min tɛmɛna san 22 a tɛ se k'a kɛ a t'a mako ɲɛ aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na aw salamu aleykum wa rahmatulah ta'ala